ne tɔgɔ ye Catherine Kone ka bɔ Segu. U bɛ ne wele ko Kati. Ne ye DEF de kɛ k'an to Segu. DEF sɔrɔlen kɔ ne orientera ka taa lycée la. Ne ko n ko n fa ma n ko lycée man di ne ye dɛ. N ko ne tɛ lycée fɛ. N ko ne bɛ fɛ ka taa théâtre bɔ école de la. Ko théâtre bɔ école ne ko n ko k'o bɛ yen wa? Ne ko n ko awɔ k'o bɛ yen nɔ. K'e y'o dɔn cogo di? Ne ko n ko n y'a dɔn Seydou Dugure de fɛ. N ko de y'a ɲɛfɔ ɲɛna. N ko a tɔgɔ ye ko Ina. N ko b'a wele fana ko Beaux-Arts. A ko ko baasi tɛ. O kuma ninnu orientation ko gɛlɛn tɛ. A nan'o la Bamakɔ ka na ne ka orientation ko ɲɛnabɔ. Ne orientera o la ka taa Ina la. Bon ntalen Ina la n taara sɔrɔ Ina 4e année mɔgɔw o san o y'a sɔrɔ mɔgɔ 3 de tun bɛ classe kɔnɔ tellement u ka formation serrelen tun don. Bon o 3e année mɔgɔw n y'a sɔrɔ mɔgɔ 5 de tun b'o kɔnɔ. 2e année mɔgɔw mɔgɔ 12. Anw de kɛra mɔgɔ 20 ani kɔ ye. O la professeur yɛrɛ kulela. Ko nin formation bɛna kɛ cogo di? Ala o ala jaw ye ci bila tubabukɛ dɔ ma o san o tun kan ka na an ka formation kɛ. O nana formation kɛ an kunna san 4 formation n'o tubabukɛ kun tɔgɔ ye ko Armand Dreyfus. An ye Ina kɛ o la. An taalen Ina na bon Ina a ma gɛlɛya n bolo nka Ina kɔnɔna na n taara sɔrɔ baara bɛ yen dɛ. Baara sugu jumɛn bɛ yen nɔ k'a yira i la i yɛrɛ tɛ yɛlɛ scène kan fiyewu n'i ma farikolola baara kɛ fɔlɔ. N'o o bɛ wele ko expression corporelle. Don o don sɔgɔma aw b'o kɛ. Aw bɛ kuma cogo k'o kɛ. I kan k'i kɔ don jama ma cogo min na ka kuma. I kan k'i ɲɛsin jama ma cogo min na ka kuma. I bɛ dege o bɛɛ lajɛlen na. Bon n'i degera o bɛɛ lajɛlen na tuguni théâtre yɛrɛ kɔnɔna na aw bɛ mun de kɛ? Ka kangari lase mɔgɔw ma ka buna hadamadenw waaju olu bɛ aw b'o fana kalan kɛ. O pièces bɛ sɛbɛn ka na. N'o pièces sɛbɛnna ka na aw b'o pièces ta aw b'o bɔ k'o yira hadamadenw na. Diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kan ka laadi ta. Diɲɛ kɔnɔ i kan ka muɲu ta. Diɲɛ kɔnɔ i kan ka sabali ta. An b'o théâtre bɔ k'o yira mɔgɔw la. Ne taara sɔrɔ baara bɛ yen nɔ dɛ. N m'a sɔrɔ fiyewu tulonkɛ bɛ yen nɔ. Mais n ye n cɛsiri parce que o y'a sɔrɔ n ye layidu ta n fa ye ko n bɛ taa théâtre de kɛ. Bon o kuma dun la mɔgɔw bolo théâtre tɛ baara ɲɛnama ye. N ye n cɛsiri min na ala o ala Ina la yen nɔ j'étais parmi les meilleurs. O ye jumɛn ye? Parmi les 10 premiers, parmi les 5 premiers n kun tɛ bɔ o kɔnɔ. Fo ka n'a kɛ yɛrɛ n ka examen de sortie la n kɛra 4e ye. Maison des cinéastes aw kɛra sama ye faso jɔbaara la Mali daraw la. Olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra sinima tournelaba ye ko foyi t'a barika sinsin i bolo ni hakilina ɲuman tɛ. Hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana baw kɔ. An bɔra ten nɔ an taara ka taa groupe dramatique la. O groupe dramatique kelen fana na n taara sɔrɔ pièces bɛ ka dilan yen nɔ. O pièces fana tun bɛ mun kan? A bɛ sociétés kan, a bɛ mɔgɔninfinw kan, a bɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔw bɛɛ kan, a bɛ faama kan, a bɛ fantan kan, a bɛ bɛɛ lajɛlen kan. O kɔnɔna de la aw b'a lajɛ aw ta nkalontigɛ t'a la dɛ. Aw b'aw recherche de kɛ. Luwanse ko bɛ cogo di? Aw b'o sɛbɛn. Nin dugu ka problème ye mun ye? Aw b'o sɛbɛn. Cɛ ni muso cɛ bɛ cogo jumɛn na? Aw b'o sɛbɛn. N'a y'o sɛbɛn aw b'o bɛɛ kɛ théâtre ye k'o yira mɔgɔw la ka mɔgɔw jogo f'u ye ka tila k'u conseiller k'a f'u ye kana taa nin sira fɛ dɛ o man ɲi. A ye taa nin sira fɛ nin sira de ka ɲi. Théâtre y'o baara de ye. An y'o baara kɛ groupe dramatique la. An y'an kɔrɔ minnu sɔrɔ yen u y'u jɛya an ɲɛ. N'o ye Agibu Danbele ala ka hinɛ Araseni Jala olu tun bɛ yen. Musa Mayiga o fana tun bɛ yen nɔ. An y'a sɔrɔ Nana Kante tun bɛ yen nɔ. An y'a sɔrɔ Fana Bertew tun bɛ yen nɔ. A n'a nɔgɔlan camanba. Ala ni tiɲɛ na baara kɔni nɔgɔyara an bolo yen nɔ. An ye baara kɛ. Fo bi ne b'o groupe dramatique kelen de kɔnɔ. Pourquoi veux-tu faire une telle chose?
je vais avoir la seule chose qui résiste à l'épreuve du temps. Je vais avoir un nom qui subsistera après ma mort. Mesures-tu les conséquences d'une telle décision? Bien sûr, il s'agit de combats d'homme à homme, de tuer ou d'être tué. Mon fils, je t'en prie, renonce à cette idée. Maman, ma décision est déjà prise. Boubou, si tu ne peux pas revenir sur ta décision, que vais-je devenir s'il t'arrive un malheur? Ne kera groupe dramatique chef de formation. Mais Mika est domina. Oya soronga directeur. No tunye magmaye. Otara kata kalanke. Okmbe kalanga yorola. Oka danga. Ofana kunye fana berte. Ofana tara kata retraite la. Antura taninga segila. Amina bara yorola ambi segi. Amina bara yorola ambi segi. Dondala de sanere enkanto. Ngi maide. Nga fendo ta. Ngo ka seben. Ne fana ye fendo seben fino. No abe foma ko duguba kono ko o pièce duguba kono ko kumbe munga abe luanse ka problème ka cha luanse ni oni nyogonche o ka problème ka cha luanse ni dutiku ni nyogonche o ka problème ka cha u de oni nyogonche o ka problème ka cha ango ngambo problème yira mugola pour que mugo ka do ka fo luanse sigi de do donc sigi konana na ayaw dusu manyo nyogonkoro ka o dusu mada nyogonkoro obi sigija anyo o barake ko yira mogola so turu dorome kelen e che masara wallahi ni namori nanabi ate fone ko ayi kalo flatugo ni kalo sabatugo wa ndama so ma folo sojuru ko o ya folo yi a flana o e dako yi a do yorube ne ubi shire pereke mogo kuna to dakma o do wilu kuma yi walma ka shi blonda Congo la pay van ne yara de kodo iya mewa wa ala sago isago ka blonda yelen ka fili ka bla o bana iklobe na wa nzige be fana ki makono dokera ni ngonte kuma chogo labambe kuma ay anya bala nye gogoro kura de sa ka donga kolona doka na dakarino ya soro oyeche katla tuguni occupation anarchique des trottoirs occupé le to mina jago kala misenu fe mako kona yano o bela jele nyebe olawo an dono fana kona na ko fana sebe abo tola accident be ke bolibolu be ke police be autora yare parce que aw sigelen taw ka droit kan atika ka droit ke law na kumbe ka droit ke police taw toro ni betari sigiyor la police yare be lafia anyo fana ke ko fana yira mogola bon o de la sa ne anyo anto la doron kalan dusu nana doni kono tuguni ngi maide ngo chatiri nyemi ngo anga do fara anga kalanga yasa dimseni munu bena anga to ka fen anga se ka fen yira olula olu fana kado ka fo ku koro fana kumbe fendo uf koro fana joyoro yini donc maintenant olu fana ka joyoro fana be bonya ne dare bi se ka fara ni kuma foli la na ma jallu asemuye o de be fere ka mino che ka po ya kele dante lu ase koy wa mo ko shiga briki dengele tane ka sola takelo mo ne koy ha tu fugari koro infle ndantlo moria wa tuma be ni saki ba inde balamba kerela ibe ala kale kibi ka ministry mi ni ko de do ba bofien tay chida ne ko ni yere be barala wa a sutura wo sutura ba kan de ala ni amuso ni me btego ni mina no kunde wallahi kongo kumba fa ni da bole wa ni shoote machine yete daka avec les polon de la dugunje fete tane wallahi ta namori ibe tlaka na ne ada dafalen soronga sokona ya no ni ala sonama bi ko ni ha ala ame nyokona de o te kele baga yo imaide ni shirantumu te jiki wallahi ala miyoto kanga yele ne be doke nyere vani vani tanewa ngi ka bo vani pore bitete mede boy kanga soja yamewa ibe da beko jago yete beka wulinye ha o de la ne concours ke kata conservatoire la
ala y'a kɛ n passera au concours la filière dɔ de tun bɛ yen nɔ ko MAC ye jumɛn ye master en action artistique et culturelle n taara ka to o kɛ o kɛlen na n y'o diplôme sɔrɔ san 2 n seginna ka na o groupe dramatique kelen kɔnɔna na tuguni an ye o bɛ baara la ne bɛ taa ni n ka segin kɔni na groupe dramatique la n ka master bɛ n bolo mais an ye nin baaraba in bɛɛ kɛ mais mɔgɔ ma a fɔ n ye ko i ye master b'i bolo i sigiyɔrɔ ye nin ye walima i jɔyɔrɔ ye nin ye bon ne tora taa ni ka segin la fo ka n'a kɛ n bɛ ɲini ka na décourager Jelika taara ayi o jo b'e la o i tɛ mɔgɔ kuma mɛn ba sutura e bɛ se k'o fɔ kɛ e jahili musokɔrɔ bilalen o n to ala ye ka n'i ka dusukasi wo ne kan wa i kelen tɛ koyi yan dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen de ko don n kana t'o sɔrɔ a la dɛ Aja i ni Jelika cɛ ko finman n'a jɛman tɛ ɲɛ sira la Jamako nin bɛɛ lajɛlen e de nɔ ye e de ye ne ko ka ne kɛ Jelika kɔnɔ a ma ban sa wa n b'a kalama fana su fara tile kan Jelika de sɔrilen b'i fɛ f'i ka soju la ne m'a diyagoya koyi Jelika yɛrɛ de nɔrɔla ne la wa i ma foyi don a kunna ni miiriya jugu tɛ a ma ban sa wa ne ye Jelika kɔni taalen ye aw e y'aw yɛrɛ sɔrɔ mun ye n ka film la n'a ye sisan mɔgɔ fɔlɔ min ye n wele réalisateur fɔlɔ min ye ne wele ka film kɛ o ye Salifu ye n'o ye Salifu Tarawele ye o ye ne wele an ye sigida film kɛ o taara kɛ fo Fana burusi kɔnɔ dugu dɔ la an y'o kɛ nka yanni o cɛ yanni i ka barika da Buwadingaba ye sanu tɔmɔni na sababu min y'i se i ka barika da o ye Ousmane So ala ni Ousmane So an bɔra jaw la avec Ousmane So an ye théâtre camanba kɛ n'o an médiatisera o la n'an bɔra télévision na o la o ye film jumɛnw ye wari b'o la n'o ye wari 1 ye wari 1 tun bɛ mun kan démocratie bɛɛ b'a k'a fɔ waati dɔ kɛra Musa Tarawele tile la mɔgɔ kun tɛ se ka kuma sugu dɔw fɔ mais an y'an jɔ k'a fɔ a donni kama an b'a fɔ don min na o y'a sɔrɔ président yɛrɛ sigilen don an ɲɛ n'a ɲɛ an y'a kuma fɔ fosi den kelen ma bɔ a la dugu jɛra k'a k'o ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ parce que n'a y'a sɔrɔ n ka entourage tun bɛ nin ɲɛfɔ ɲɛna sisan ne kun tɛ ne bin a kɔnɔ surɔ parce que surɔ n ye réalité caman ye n ye réalité camanba dɔn an bɔr'o la o diyara an kun fɛ a tilala tuguni ka na dɔ wɛrɛ sɛbɛn tuguni ne ye wari do ye ka tila ka fereke ɲami bugu sɛbɛn ka tila ka patron si bɛɛ sɛbɛn an ye fɛn caman kɛ o kɔnɔna na o kɛlen na sisan an médiatisera don dɔ la Bouakari ye ne ye a ko Catherine n bɛ fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko n ko problème foyi t'a la n ko théâtre ka di ne ye koyi cinéma yɛrɛ ka di ne ye n ko parce que ka jama ladi pour que o man di e n ko kabini ne fitinin ne y'o de opté bon n'a y'a sɔrɔ n'o de kɔnɔna na halisa n ka o continuité n'o o bɛ n bolo vraiment n ko n bɛ taa ne gɛrɛla o la sa an nana ka na fantan ni mɔnɛ kɛ e hakili b'a la ko tungafɛta in y'a fura de ye wa san laban in na kalanko kɛ n bɛ galomajira ye ka d'a kan ni mɛtiriw tɛ grève la i b'a sɔrɔ ekɔlidenw b'a la wa n'i y'i ban k'i sen don u ka grève kow la u b'a fɔ ko e ye maa sannen wali kelen k'i ye fugari ye ne ye nin ŋaniya siri don min na lakɔlidenw y'u ka ɲɔgɔndajɛrɛba kɛ ntolanciyɔrɔ la ekɔlidenw yɛrɛ man ka politiki yɛrɛ kɛ u kan ka kalan de kɛ bari olu de y'an ka jamana siniɲɛsigiw ye fantan ni mɔnɛ tun bɛ mun kan cɛ fantan muso fantan foyi den kelen t'u bolo an ye juru ta ka taa so jɔ ne fana ye juru ta ne y'a muso ye ka taa jagomisɛnnin kɛ arayida la n bɛ boli n ka jagofɛnw bɛ bɔ n ye juru min ta o wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ foyi den kelen tɛ ka sɔrɔ ne yɛrɛ fɛ cɛ fana ye so min jɔ u nana ka na fɔ k'o fana tɛ sojɔyɔrɔ ye u nana ka na caterpillar don la k'o fana ci. muso a y'a denw minɛ a ka bɔ so kɔnɔ so bɛɛ bɛna ci a y'a denw minɛ a ka bɔ yɔrɔ bɛɛ bɛna ci. ala jɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ k'a bɛ n ka so ci min kisɛ b'o nun fɛ. marifa bila marifa bila n'o tɛ i bɛ kaso kɛ. ala a bɛ taa n'a ye min hey a y'a ka i ka baara kɛ a ye so in bɛɛ ci foyi ka ne lajɔ.
K'a yira k'a fɔ yani k'a to mɔgɔ ka so jɔ fo ka se a yɔrɔ ma ka so jɔ fo k'a habiter a fɔ a ye kabini a base ko yan tɛ so jɔ yɔrɔ ye n'o kɛra a ka wari bɛ to a bolo a ka fɛnw bɛ économiser ladilikan de tun don k'a di mɔgɔw ma ladilikan de tun don k'a fɔ faamaw ye ladilikan de kun don diɲɛ k'a ye diɲɛ k'a mɛn a kɛla cogo di Mu wasa tun ne tɛna fara foyi ma kala sara ne kɛla ko bɛɛ mara kɛcogo kosɔn an bɛɛ kɛla kasoden ye fantan tɛ furakɛ bilen furakɛ gɛlɛn n bɛ fura sɔrɔ ka kɛ n den la n ka moto t'a la kɔli ni jigindenya kosɔn an bɛɛ bɛ sa nin cogo in na tan an tilala ka bɔ la tuguni ka na ba jɛnɛ kan ba jɛnɛ tun bɛ mun kan ba jɛnɛ tun bɛ fɛn caman kan dɛ luwanse kɔnɔna na luwanse n'a ka ko bɛɛ lajɛlen luwanse n'a problème luwanse muɲu ani sabali o de bɛ luwanse kɔnɔna na Beni kumodo duguba kono beni kumodo kayala bajene bajene Fasoni ambe taye na diara ambe kumodo na goyara ambe kumodo bajene Moni sote ala sotiki ka jorofa luanse ka jorofa sigi kana kenyola noe bajene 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 sigi kana kenyola noe dutigi ani sotigiw tɛ bɛn sotigiw olu sodenw n'o ye luwansew ye olu fana b'u ban ka dutigi ka wari sara alors que dutigi muso fana dun bɛ balo a ka wari de la a tɛ baara la a tɛ fosi la a y'o de yira mɔgɔw la bɛɛ n'i danyɔrɔ musokɔrɔba n'o ye sotigi ye i ka muɲu i ka sabali luwansew aw fana k'a lajɛ aw ka muɲu aw ka sabali aw ka muso ka wari di a ma pour que a bɛ se ka balo cogoya min na bɛɛ n'i danyɔrɔ société kɔnɔ o yira la société la basi tura ma tɛmɛ ka sata ka minɛ ta ka don so kɔnɔ ne ko tɛ baron n'u ta n ka n'a mɛn tuguni k'i ni sata sera ɲɔgɔn ma dɛ nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye a tɛ se fila merci kɔrɔ dɔrɔn ala k'an to ɲɔgɔn ye wa ba sutura bi sɔn mɔgɔ kelen min ka kuma ma du in kɔnɔ yan ale ye baron de ye Jamako ja fura yɛrɛ de ye baron ye o n dɔgɔnin ne bɛ taa n ka sugula t'a la fɔlɔ i n'u fo ka tila tuguni ka taa film wɛrɛ ladilan tuguni n'o ye les rois de Segu ye bɛɛ bɛ les rois de Segu dɔn faamaw sigira cogo min na faamaw wulila cogo min na musow y'u coro musow y'u bɔ bolo la o kɛra cogoya min na kɛlɛ nafa tɛ kɛlɛ la o kɛlɛ kɔ ye nimisa de ye ala k'an kisi kɛlɛ kɔlɔlɔ ma ala ni ala kira k'an kisi kɛlɛ kɔlɔlɔ ma o de yira la kabini lawale la kɛlɛ bɛ kɛ mais sisan pourquoi anw t'an jija kɛlɛ ka ban de kɛlɛ ka ban an ka la paix ta la paix an b'o de nɔfɛ o a y'o de yira mɔgɔw la ko an ka jɛ an ka la paix kɛ mɔgɔw ka jɛ ni a ye mɔgɔw ka sɔn a ma les rois de Segu Segu masakɛw namu cɛ farin de bi cɛ farin taama kamalen jitɔ ti maa ba taama namu kɛlɛ yɔrɔ boliba ti dan kelen taama i masakɛ taama n ko mun ye denmisɛnninw ta ye denmisɛnninw tiɲɛ don
baara in kɔni a bilama dɔɔni ba ala dɔɔni ba la mais u ka muɲu u ka sabali u ka muɲu ka sabali ni muɲuna ka sabali i bi fɛn caman ba sɔrɔ o de kɔnɔna na muɲu ka sabali de ɲɔgɔn tɛ ka giringirin wari nɔfɛ nafa fosi tɛ ala théâtre yɛrɛ ye mun ye cinéma yɛrɛ ye mun ye ka mɔgɔninfɛnw ladi ka mɔgɔninfɛnw bilasira k'u bɔ suɲɛni na k'u bɔ kojugu kɛw la k'u bilasira ɲuman kan no aw ka baara ye o ye donc o tɛ se ka taa ni patience de tɛ donc i b'i patienter n'i patienter k'o sidɔn k'o ɲuman kɛ k'o ɲuman fɔ jama yɛrɛ bɛ nisɔndiya i kɔrɔ an bɛ sɛgɛn o sɛgɛnna bi nka an bɛ délinquance sɛgɛn de kɔnɔna na éducation sɛgɛn an b'o de kɔnɔna na ni éducation kɛra ka ɲa faso bɛ ɲa o ni faso ɲana sisan nɔ polisiw ka baara bɛ nɔgɔya tribunal mɔgɔw fana ka baara bɛ nɔgɔya jɔnni bɛ se k'o nɔgɔya anw cɛtiribɔlaw de don dɛ anw sinimabɔlaw de don dɛ an n'a nɔfɛ mɔgɔw a n'a caméramaniw a n'a bɛɛ lajɛlen bari kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ anw de bɛ mɔgɔw lasigi anw de bɛ mɔgɔw laadi anw de bɛ mɔgɔw bɔ goni na anw de kumakan bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila k'a yira i la k'a fɔ i bɛ sira min ka sira ɲuman tɛ tɛmɛ nin sira in fɛ n'i tɛmɛna nin sira in fɛ i bɛ ŋunanfa ne ŋunanfara i somɔgɔw bɛ ŋunanfa an tilala ka tuguni ka ko dɔ bila sen kan n'o ye maison de cinéaste maison de cinéaste bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maison de cinéaste an ka hɛrɛ de b'a la anw film bɔlaw ka hɛrɛ b'a la anw théâtre bɔlaw ka hɛrɛ b'a la anw caméramaniw anw soniw minnu bɛ lumière kɛ dans le domaine du cinéma mɔgɔ b'a kɔnɔ anw bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ b'a kɔnɔ n'an bɛ maison in kɔnɔ sisan nɔ ni maison in baara nana sisan a bɛ taa sara jɔnni na a bɛ sara professionnel la n'a sarala professionnel la minnu bɛ na denmisɛnnin minnu bɛ na an b'olu dɛmɛ k'olu bilasira n'olu bilala sira sisan ka cinéma ɲuman bɔ sisan jamana tɛ yiriwa jamana culture tɛ taa ɲɛ ni jamana culture taara ɲɛ sisan jamana sɔrɔ tɛ bonya ni jamana sɔrɔ bonyana sisan hɛrɛ mana jamana kɔnɔ halisa an b'a ɲini maison de cinéaste in kɔnɔna na jama ka na mɔgɔw ka na an ka baara kɛ bien vrai que baara in kɔni daminɛna parce que fɛn dɔw kɛra coronavirus kan fɛn dɔw kɛra fɛn wɛrɛw fana kan mais halisa kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ koyi kɔnɔ tɛ ni naare kelen taara i siri dankun na a tɛ kɛ fosi ye naare kɔ mɔgɔw ka na an ka jɛ an ka baara kɛ n'an jɛra ka baara kɛ jamana bɛ bɔ bolo la dɛ ne jamana bɔra bolo la an bɛɛ lajɛlen de bɛ lafiya an bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ bɔ o kɔnɔ ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na munna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison de cinéaste mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ k'a waleya ka nɔ bɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔ bɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa maliba bɛ taa ɲɛ an ka éducation kɛ éducation kan ka kɛ dɛ n'i ma éducation kɛ i bɛ nimisa i kɔ bɛ buruja a bɛ buruja cogo di hali ni e ye miliyɔn 100 bila sisan k'i den ka tiɲɛ n'a éduquelen tɛ tile 1 tile 2 o ka dɔgɔn kalo 2 kalo 3 kalo 4 kalo 5 san 2 san 5 a bɛ se k'o wari buruja k'o wari bɛɛ la tiɲɛ n'o wari tiɲɛna e sara mun b'a bolo sisan fu de b'a bolo o éducation ɲuman anw de b'o fɔ an da la o éducation ɲuman anw de b'o taasira don denmisɛnninw kɔrɔ o éducation ɲuman anw de bɛ jama lasigi anw de bɛ jama ladi anw tɛ mori ye an tɛ fɛn wɛrɛ ye mais kumakan duman sira ɲuman an b'o don maaninfinw kɔrɔ an y'a ɲini aw fɛ halisa somɔgɔw yɛrɛ ka fara an kan somɔgɔw ka fara an kan n'an y'a fɔ cogo min na u ka tɛmɛ o sira fɛ n'o kɛra faso bɛ yiriwa n'o kɛra faso bɛ lafiya an b'o de nɔfɛ